la kumamuna en temps surprise nana de tant que avion ka décoller ka bo Gao ka se Bamako chen kera chukuri comme pas phase balla ka yelema ni muyi ne be nga position na ngume talabu kulu sans fait face à Gatien Talabou. J'ai vu 2 tours d'hélico au Bédjigi, ministre Kankofe. Nous avons na poussière là, avec la Béchegi. Donc nous avons dit, aucun mercenaire n'a pas dit. N'est que c'est ça là. Qui dans le combat la mercenaire binafonani. 4 blancs. Mais un film kara Jack Maboy a été. Donc des mercenaires habillés en blanc. Olu munum bina ko la mumba ese kayleng fanga ko la nebe ko repousser ani eliko munum ban survoler la anga tirer mortier mbe kofé quand un kofé no lu bet gena ka buka position à part des harcèlements moyon harcelé o e bolu kura min dona klela yoro la ma fama en wele me yoro jmena ngome klela frenek se tila fanyme nga position na yoro min duma me klela d'accord amanali mais yoro la ne a donc à fo cheni kun kera dore kun tseka ke tawa soro design be mirage français o tema solan kuno nu manga ngoro de nima wuli mbidashi a ne yoro la ne rembulu bi ngoy on fen flatter no 600 mètres donc mais ça ngata ka mo manga be kse chila président kulula be na wuli metu o lajigi anga frano nga pour gambeta. Notre robe me canne voulait rester dans les pas. Elle a mon attaque ou toi, mon attaque ou tout. Comme ça, j'ai organisé une mission pour aller le récupérer. Vous savez que quand on a dans le camp maintenant, en tout cas, on a encore bonne qui est le coffre. Colonel-major Mamadou Massaoulé Samake. Selon lui, la victoire du 14 novembre 2023 est due en grande partie aux décisions courageuses des autorités de la transition et à la bonne organisation des FAMA. Suivons pour plus de détails. Il faut saluer la détermination et le courage de nos plus hautes autorités qui ont voulu effectivement préparer leur armée à ces missions par le soutien donné aux FAMA, la mise dans les conditions de travail. Hakila jigina depuis Barkan tara do wara koula. O kofe depuis Takuba tara do fara sari do bora kan ka fala tugun. Yama ko tara mi kise dima ou bien bora fa ou bien ou fanga soro tanto ngok deme baga de kumbila. Deme baga ko malien ya don ka fo en clair nous nakun ye miye ka fo ko stabilisation autre chose stabilisation te des missions humanitaires de koro le grand business tant qu'à B à tali mandolier olu fe ka toy wa sababu mbula toy no o de ka kele nyaga olu la blali o kara la fe malien mo folo ba me ka fo dukuba mbechi don ta bot fin me kela il faut na kala mele donc à clé do indi. Aussi, il faut ajouter à la bonne organisation du commandant du théâtre et ses éléments. La guerre se fait sous un commandement, sous une coordination. Le colonel-major Maran Alassane Diarra et ses éléments ont mouillé le maillot pour une bonne préparation, une préparation professionnelle de ce combat et ensuite lancer les éléments. Et si ça, l'indronte au Kidal Dara, Kidal n'a qu'à faire du goût bébé tani à la cahier. Parce que Sirao Sirabe n'a ni fait qu'un renforcement ni fait on a dit. Je pense qu'à Chamanda Toura. Un peu gaffe. Le 14 novembre, au Kélé c'était propre. Il y a un Kélé qui est jeune. Mon temps c'est arbitrité en atama. Voilà. Donc, au Kera face à face et Kidal Doni. Où est verrou min kari depuis un fils ou aïra Kidal Kawa donc à faire Kokobinali. Le combat d'Anifis était un combat déterminant pour le retour à Kidal de nos éléments. Donc, au Dekera, Antara, malgré que nous forçons là au Soukana, où a donc à faire Mimenale, Fiem Benale, Naï Sorano, Kaborabana. Donc, Animanduna, Alhamdulillah, mais donner ta baie.
donna ka sigi sisan il faut consolider o ye baara kɔfɛ baara minnu bɛ nale tubabu ka kan na ça c'est les services après-vente a tɔ matarafali o ye anw ye ne ko y'a mɛn depuis maliyɛnw donna Kidali k'a fɔ ko population bɛ kule la wa maliyɛnw taara population bɔ faamaw taara population bɔ jɔnya juru de la minnu tun bɛ yen ni famille tala ka imposition b'u kan mɔgɔw bɛ esclavage fɔ esclavage yɛrɛ de tɛ bɛ yen i b'a kɛ ou bien an b'i cɛ ta ou bien an b'i faga anw ta ye i b'a kɛ ou bien i bɛ ta ka bɔ yen anw ta ye i b'a kɛ ou bien u b'i faga faama don kuma dama Kidali ka se sisan ma kule kan mɛn i m'a mɛn k'a fɔ mɔgɔ k'u ye n ka fɛn sɔn ou y'a kɛ tantɔ olu ka retour disposition minnu tara dans les perspectives force de sécurité ni fɛnw ka taa administration ka taa maintenant la bana minnu kan ka na ka yɔrɔ basigi o ye administration ministère bɛɛ ka appel b'o la force de sécurité bɛɛ ka appel b'o la n'olu ka disposition ka don ka na n'i y'a mɛn zone bɛ dugu la courant tɛ yen n'i y'a mɛn kɔngɔ bɛ dugu la dumuni tɛ yen n'i y'a mɛn k'a fɔ an b'an bolo sama nin nɔfɛ c'est k'a t'an fan fɛ maintenant bɛɛ de b'i ka rôle jouer ka na ka dugu stabiliser ka sécurité nati ka courant ni ji nati ka dumuni ko sabati mɔgɔw b'u ka baara kɛ et u sécuriselen don par les forces de sécurité u bɛ to ka commerce n'u ka jago la ka Gao ni Kidali kɛ fluide ye par les forces de défense et de sécurité qui sont dans ces zones civils ka bɔ ka ɲuman segin ka na Gao ka commerce kɛ ka segin ka taa Kidali o wɛrɛ bɛ tila k'o to